لبيك لا شريك لك لبيك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل التوحيد حقا على العباد وشرع أركان الدين تحقيقا لهذا المراد واقتص الحج من بينها تذكرة بيوم المعاد وامتن على الحجاج الذين اختارهم ويسر لهم إفادة عليهم دون سائر العباد وأزكى صلاة وأتم تسليم على خير الخلق كلهم عبد الله ورسوله محمد أشرف من أحرم ولبى وطاف بالبيت وسعى ووقف في عرفات وبات في مزدلفة ومنى وهلك رأس ورمى الجمرات وأنهر الدماء صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن لسنته واقتفى وبهديه اهتدى. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسأل الله أن يجعل هذا المجلس خالصا لوجه الله الكريم وأن يجعله مقربا إليه وأن يعيذنا وإياكم من النار. أما المسلم أما أوفو بجمدنا كأو بركدا كتغني الله سبحانه وتعالى في كبو شيطان ترما أمان سنسين الله سبحانه وتعالى تقو بركة مين أمي صلو لدفالي أني كشيو sanima amu ñini danfɛnw la hɛrɛma ye n'o ye ala ka jɔnkɛ ye a n'a ka ciden n'o ye muhamadu min sallallahu alaihi wasallama maa o maa ye naamu ta maa o maa b'a fɔ labbeika allahumma labbeika maa o maa bɛ tawafu kɛ n'i bi tagama sɔfa ani marwa n'i bi jɔ arafa kɛnɛ kan n'i bi si muzdalifa ani mina n'i b'i kunkolo n'i b'o gɔnna walima n'i b'a coiffe walima n'i bɛ sitanɛ bɔn kɛ walima n'i bɛ joli bɔn alakira muhammad sallallahu alaihi wasallam ale de ka fisa n'a bɛɛ lajɛlen ye. asilamɛw tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ foli ani kisi ani ala ka barika an b'o ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ. an bɛ sigiyɔrɔ min na alhamdulilahi ala ka sigiyɔrɔ in ala k'a kɛ ala subhanahu wa ta'ala yɛrɛ jati o ɲinini kɔsɔ k'a kɛ surunya ye ne ani aw bɛɛ lajɛlen ye ka taa ala subhanahu wa ta'ala ma. ala ka ne n'aw bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ tasuma ma. asilamɛw an b'an ka émission min n'a bɛ tɛmɛ Nef TV o jabaranin sanfɛ n'o ye madrasatu nurul huda o ka kalanbulon. ni ko nurul huda a bɛ agence de kofɔ. ni ko agence o ye maa minnu labɛnnen don sanga ni waati bɛɛ lajɛlen ka bɔ ni mɔgɔw ye mali la nɔ ni ka taa n'u ye maka n'o ye hiji sira ye. agence ba minnu n'olu bɛ kofɔ nurul huda ye o dɔ ye. nurul huda y'a ɲini mun kɔsɔn hijiden minnu bɛ taa a ka bolo kan yanni maganta cɛ yanni hiji yɛrɛ wagati cɛ a ka se k'u kalan. o de la a ye ni émission in a y'a ɲini Nef TV kan. alhamdulilayi ala fana y'a don an garisigɛ la. o tuma mun kɔsɔn k'a ka hijidenw kunnafoniya k'u former. ayiwa hiji tɛ taa ayiwa labɛn kɔ hiji tɛ taa asilamɛw dɔnniya kɔ hiji a tɛ taa adamaden a k'a sɔrɔ ayiwa i sigilen don a kama. o tuma an ye nin kalanbolo in dayɛlɛ ka se ka kunnafoni di ayiwa an ka hijidenw bɛɛ lajɛlen ma. bi jumadonya in na nɛgɛ kanɲɛ 15 an bɛ ala subhanahu wa ta'ala fo ka ala subhanahu wa ta'ala barikada. an kumana an badenw ye an kumana an balima silamɛw ye kɛrɛnkɛrɛnyala an da sera yɔrɔ caman ma kabini hiji a labɛnw na min ye ŋaniya ta fanfɛla ye ani tubi ta fanfɛla. an y'an da don la ka walanwalani kɛ an ka émission tɛmɛnenw na fo kana se ala ɲɛsiranya yɛrɛ fo ka so ma an da sera olu bɛɛ lajɛlen ma alisilamɛw. o kuma dɔɔni dɔɔni an bɛna walanwalani kɛ alisilamɛw ye. bi an ka wulanda bɛna boli min kan o de ye an ka jɔyɔrɔ a n'an ka sigiyɔrɔ o 4nan o de ye intifa'u an-nafaqati at-tayyibatu al-halal. o de la hijiden ayiwa n'i y'a mɛn maganta a belebele dɔ fana ye wariko ye. o tuma e min bɛna taa maga walima n'i b'i ka maa bila ka taa maga pour que i ka se ka hiji yɛrɛ i ka se ka a nafa sɔrɔ i ka hiji ka se ka kɛ hajjul mabrur ye fo k'a sɔrɔ nafolo min b'i bolo a ka kɛ nafolo sanuman ye
aka kɛ nafolo jɛlen ye aka kɛ halala ye o de la alhajju yajma'u bayna al-ibadati al-badaniya wal maliya ni hiji yɛrɛ ta k'a lajɛ hiji a bɛ kafoli kɛ fɛn fila de la n'o ye alabato ye alabato min ni farikolo b'a kɛ ani alabato min ni nafolo fana b'a kɛ hiji ye alabato fila de ye alabato kelen o ye farikolo ye i farikolo bɛ sɛgɛn min kɛ alabato filanan o ye nafolo ye i bɛ sɛgɛn min kɛ ka hiji ta nafolo k'a ɲini faminal ibadat fama huwa ibadatun mahada ayiwa farikolo o ka bato o bɛ kɛnɛ kan kɛ solati wa sawmi a bɛ n'a fɔ seli n'i bɛna taa Maka i k'i jija ka seli ɲɛdɔn a k'a sɔrɔ i ye maa fɛnɛ ye i ye sunkalo i ka kɛnɛ Ala ye sunkalo suni fɛnɛ nɔgɔya i ma wa minha ibadatun maliyatun mahada a ko nafolo ko fɛnɛ o b'a la i n'a fɔ o bɛ silamɛya jɔsen na cogoya min na kɛ zakat i n'a fɔ jagabo ni maa min n'i bɛna taa Maka a k'a sɔrɔ alhamdulillah ni Ala ye nafolo d'i ma n'a sera jaga hakɛ ma i ka jaga bɔ a la ولهذا وجب على الحاج أن ينتخب لحجه النفقة الطيبة من المال الحلال ودلا أنينو أواجبيا لنو هجدين كا أنينو هجدين فكتلك أواجبيا أكام نبنا تا مكة والما نبني كام مبلغ تا مكة أكسر أبنا هجدين نفلو من نفلو إنغاك نفلو سنمي نفلو إنغاك أيوا حلالا فنه أسر الله حلالا سراكا حتى يكون حجه مقبولا وسعيه مشكورا وذنبه مغفورا ودعاءه مستجابا mungozo iga nafolo nasan yarani iga nafolo kɛra halala ye o de bɛ kɛ sababu ye ka hiji kɛ hiji min minɛnen n'o ye hajjul maqbul al-mabrur ani i bɛna baara minnu kɛ i bɛna sɛgɛn minnu kɛ i bɛ se ka nafa sɔrɔ sɛgɛn ninnu na cogoya min na ani i bɛna duwawu minnu kɛ i ka duwawu bɛ se ka minɛ cogoya min na ani i ka jurumu olu bɛ se ka yafa cogoya min na hiji den n'a taara Maka a bɛna sɛgɛn min kɛ farikolo la sɛgɛn la a bɛna ayiwa hiji baara minnu kɛ k'a ta Madina a bɛ ziyara minnu kɛ a n'a bɛ taa jɔ mashayiru yɔrɔba minnu na n'a taara Maka a bɛna naamu tali min fana kɛ ni ka imura kɛ ni ka hiji kɛ pour que nin baara ninnu kana kɛ baara fu ye a kana kɛ sanjikɔrɔ wɔsi ye o kɔrɔ kabini yan nɔ i b'a daminɛ i bɛna taa hiji ni nafolo min ye a ka kɛ nafolo sanuman ye a ka kɛ halala fana ye n'o kɛra i bɛna taa hiji min kɛ i ka hiji a bɛ minɛ i bɛna taa sɛgɛn minnu kɛ i ka sɛgɛn tɛ kɛ fu ye i bɛna duwawu minnu fana kɛ duwawu ninnu Ala b'u jaabi i ka jurumu fana Ala b'a yafa wa qad ruwiya an nabi sallallahu alaihi wa sallam ya ayuhan nas inna Allaha tayyibun wala yakbalu illa tayyiban ala kira ko kishin ne ma ba ga hadisa jelena ako aw adamadin aka don ga fo Allah subhanahu wa ta'ala ala saniyalen do de ala ye fen sanman de wa ala te fuyi mine funa kira femi naka sanu adamadin ga batula Allah subhanahu wa ta'ala ala kira de ko te sallallahu alaihi wasallam ako ala ka sanu wa ala be fen sanu ma ala bo de fene mine مسلمين حديثين لكالي وعنه صلى الله عليه وسلم قال إذا خرج الرجل هاجا بنفقته طيبة ووضع رجله في الغرز فنادى لبيك اللهم لبيك ناداه مناد من السماء لا لبيك ولا سعديك لبيك وسعديك زادك حلال وراهلتك حلال وحجك مبرور غير معذور على كرا صلى الله عليه وسلم أكو هجدي نيبورا كيف تمغا هجدي كما نو أصر ابن أتا هجني نفلو مين نفلو ين نفلو جيلي نفلو ين نفلو سنمي أكو ني سيندا أيوة فلا ماوك متا هجلا نغمغا إكا كرككا والمني سيندا أفيون كان ni weleli kɛ ni ko labbaika allahumma labbaik labbaika la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lah ni ko ala nyi lamne ya allah ala nyi lamne ala jenyagonte Allah subhanahu wa ta'ala la igado tanum ani masaya
ani se o bɛɛ ye Allah subhanahu wa ta'ala de tɛ ala y'i laminɛ jɛɲɔgɔn t'i la a ko weleli daba dɔ fana b'i laminɛ o b'a fɔ ko karisa labbayika ala ko k'a y'i laminɛ wa sa'adayka k'a y'i kunnadiya zaduka halalun k'i ye surafana min ta hiji kama a ko n'o ye nafolo ye a ko i ka nafolo ye halala ye a jɛlen don i yɛlɛnka fɛn min kan o fana ye halala ye halala don wa hajjuka a ko i ka hiji mabururun i ka hiji minɛnen don a ka yira ma'zurun i ka hiji i ma jurumu sɔrɔ a la wa iza kharaja bin nafaqatin khabitha fawada rijlahu fil gharizi fanada labbayka nadahu munadi minas samai la labbayka wala sa'dika zaduka haramun wa nafaqatuka haramun wa hajjuka ghayru mabrurin nga hiji de ni bina tamaga walma ni bi ka mabla ka tamaga ibina abla ka ni nafulumi walma ibina tamaga ni nafulumi ni nafulin ka sanu i halalado nafulu jelindo akoni ye wole nafulun amansanu nafulun nafulun nogole nafulun ye haramu ye akoni senda ayo ayika yelenga fen sanfɛ ni ye weleli kɛ ala nyi lamine ako weleli kan mi bɔ sangolo la ubuna fe ko karsa la labbayka ko ala ko ka mi lamine ko wa ami kunaja ko parce ye surafana min ta kibita maga ako haramun do iga nafakati haramu ye wa kiga hiji fene ghayru mabrurun kiga hiji jelinte aslamo kuma ni ala kira ga hadisa ni ala kira kuma kande sallallahu alaihi wasallama mugatisiga janda ala la yukadiuna allaha wa huwa qadiuhum mugomnu mafo kube kekuyake ala la walma kube janda ala la walma kube allah subhanahu wa ta'ala nege ala ko ko gafuye kubu ku yere de nege ubi ga janda u yere de la ulu yere de ma lalu mawiye kuma nada madini ni kuma nunu famu ibi jija ni bina tamaga walma ni bi kam mabla ka tamaga aka sura bina tamaga ni nafulu miye walma ere bina tamaga ni nafulu miye nafulu kasanu nafulu ye halalai no gra ga hiji bi ga hajul mabruru ye ibe do munu ga bi mina ga jurumu bi yafa ngani bina mabla ka tamaga e kunsige mawo kunde ye nafulu nyini ngo jugula ya famu haramun sirauka aslama alni ma kemede blagata hiji la nuye weleli da ala be weleli segi akoni allah subhanahu wa ta'ala ma awlamine wani ma aw kunaja aka hiji fene hiji mindo hiji jelinte waslama ko aklito ni yoroina maganta akana ke aywa karsa tarafo nyera kata aywa karsa tarani nafulu miye no jelendo emmi mini yere jakuya walma ki ga mabla gata maka ne ka nafulu dumai ibatigla mo ibika sababu ye ka sengede parce que abita bara munun ke o bara nunu Allah subhanahu wa ta'ala magotina yula salama waga kilito ne yorna surtout ame jien laba amma wakati mina hijida nafulu akanga ken nafulu sanumande hijida nafulu kanga ken nafulu jelene akanga nyini aywa halala sirade ka akanga nyini jeleya sirade ka no tani ma nyino o siraka ni ya nyini sira waraka aslamo aywa bara ma dafade aka kilito ne yorna ni ala kira hadisa sallallahu alaihi wasallam ka auladina ye aslama wala hajjul mabrur ako hiji sumale no hiji jeli laysa lahu jazaa'un ala kira ko sarafu itola ila aljanna fana gar aljine kuma niga hiji minana kuma isara de aljine ala ka aljine ala ka no ga an islam belajili wa yakunu kayyumi waladatuhu ummuhu ako niga hiji na minana na kira hajjul mabruri isan keme isan bishegi isan bi ulumla imana tamaga kito shi hake wo shi hakela aslamo ni segina kana abike kami iba fo dumina ibangina kana jiena jurumuntila chuguya mina hiji demi ketene ode hajjul mabruri wa hiji dim fana naga hiji fana minana abido ayreke walela abido akumakana abido akabarake chugula na segina kana wallahi alna ayremi dawaga ka fo mogo kale hijira mogo ba don ga fo karsa ishanjira de karsa ikalla hala ayelemana de karsa i noro yala de nakara be ko mogo kono ko noro ye aywa jeya inde noro ye dusukundi ni noro duna adama dena ibaye ate ala kutage ni noro duna adama dena ati mogo tonyo ni noro duna adama dena silama ye fenwo fenge haramu ye ati do ashila udla fo mako karsa i mogo noro mai okoro karsa i mogo jele karsa i mogo tleni okuma ni signa ka bo maga aga donga fo iga hiji aminana walma iga hiji ye nafa soro ala abi soro i jugo fe
yani ka taa maga i b'a sɔrɔ jogo caman kun b'i la n'i ka hajju kɛra hajjul mabruri n'i seginna ka na alhamdulillah mɔgɔw yɛrɛ b'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la karisa a ka maganta a fisayara ma mais n'i taara maga n'i seginna ka na ayiwa e taara ka jogo minnu to i la e tila ka segin ka na o jogo kelen ka tila ka na baara kɛ n'o ye mɔgɔ tɔɲɔ ye mɔgɔ kɔrɔfɔ jɛnɛyaw nkalontigɛw haramu nafolo ɲiniw i y'a faamu i t'a ɲɛɲini i mana sɔrɔ sira o sira kan i bɛ tila k'o kɛ tuguni k'i kunsigi maaw kun wallahi mɔgɔw yɛrɛ b'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la karisa kɔni ka maganta a kɛra sɛgɛnfu de ye a ka hiji a ma minɛ k'a sababu kɛ a ma nɔɔrɔ sɔrɔ parce que a ma a jogo changer a ma a ka alakotaw a ma se k'a bali ka bɔ o ma donc mɔgɔw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko karisa k'a ye hiji min kɛ alisilamɛw k'a ka hiji a ma kɛ hiji dafalen ye o kuma maganta kana kɛ tɔgɔ ɲini ye maganta kana kɛ ayiwa karisa taara n yɛrɛ bɛ taa maganta kana kɛ fadenya ye fo hijidenw k'a dɔn fo silamɛw k'a dɔn k'a fɔ ko hiji min filɛ nin n'an m'a kɛ n'an bɛ ka giri a kan fo silamɛw k'a dɔn k'a fɔ ko hiji baara in min filɛ nin ye ko alabato dɔ de don a tɛ i n'a fɔ k'an bɛ taa ayiwa ziyara de la walima tourisme de la walima an bɛ taa yɔrɔ barikama minnu bɛ an bɛ t'olu de lajɛ parce que Alahu subhanahu wa ta'ala y'o fɔ alakira Muhamadi sallallahu alaihi wasallam ko ala ye nafolo ni ala ye nafolo nɔgɔya maa min ye n'o ye maganta nafolo ye k'a kɛnɛya d'i ma ka tila k'a sira d'i ma ko n'i ma hiji k'i ye kafiri de o kuma silamɛw k'a dɔn k'a fɔ hiji ye baara min ye ala bato de don o kuma an k'an cɛsiri a bato fɛnɛ kan n'a diyara an ye fɛnɛ an k'an jija an bɛ taa magan kuma min na a k'a sɔrɔ alhamdulillah an y'an ŋaniyaw ɲɛ an tuubira an ye ala ɲɛsiranya an ye dɔ far'o kan ayiwa an bɛ taa ni nafolo min fɛnɛ o fɛnɛ ka kɛ nafolo saniyali a ka kɛ nafolo jɛlen a ka kɛ nafolo ye min fɛnɛ sɔrɔla halala sira kan o de bɛ baara tɔ bɛɛ lajɛlen o de b'a dafa o kuma agence Nurul Huda a sigilen don ka silamɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ n'i b'a fɛ ka taa magan a ɲininen don a bɛɛ lajɛlen fɛ a k'aw ɲɛsin an ka nin agence belebele in ma an ka nin agence kɔrɔtalen ma n'o ye Nurul Huda ye alhamdulillah an ka siège a sigilen don quartier Mali la ni maa min n'i sera quartier Mali la n'i ye ɲininkali kɛ quartier Mali misiri yɛrɛ da la n'i ye ɲininkali kɛ ko agence Nurul Huda u b'a a yɔrɔ yiri la Nurul Huda fɛnɛ kabini an ye baara in fɛnɛ daminɛ alhamdulillah baara in a bɛ ka kɛ jɛlenya de fɛnɛ kan jɛlenya ye jumɛn ye an ɲɛsinen don an ka hijidenw de ma maa o maa n'i nana Nurul Huda fɛ alhamdulillah dumuni ko alhamdulillah o labɛnnen don so ɲuman fɛnɛ so min fɛnɛ ka surun Madina misiri la so min fɛnɛ ka surun Alikaba la san o san an n'an ka hijidenw an bɛ jigin o so ninnu de fɛnɛ kɔnɔ baara min yɛrɛ fɛnɛ ka gɛlɛn ka tɛmɛ hiji baara bɛɛ lajɛlen kan n'o ye hiji kɛcogo ɲuman fɛnɛ ye alhamdulillah alimami faamuyalenw ani gidi ɲɛnɛmaw olu fɛnɛ b'an bolo mɔlimatu fɛnɛ b'an bolo mɔgɔ sɔrɔ ka muso encadrer nin bɛɛ lajɛlen labɛnnen don Nurul Huda fɛ insha Allah nin baara bɛɛ lajɛlen dafalen don an bolo o kuma an b'a ɲini maaw fɛ maa o maa n'i b'a fɛ ka taa magan i ka fɛɛrɛ kɛ ka agence Nurul Huda k'a yɔrɔ ɲini i ka taa Nurul Huda fɛ n'i yɛrɛ seginna n'i ye min ye i bɛn'o ye alisilamɛw o kuma alhamdulillah an bɛ ala fo k'ala barikada o de y'a to an ye nin kalanbulon in an y'a dayɛlɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen kama mɔgɔ bɛ se ka faamuya sɔrɔ ayiwa magan t'a la cogoya min na mɔgɔ bɛ se ka former cogoya min na ka labɛn sabati ka hiji ma kɔnɔ o kuma mɔgɔ bɛ yen n'i labɛnnen don a ɲininen don a bɛɛ lajɛlen fɛ i ka n'i tɔgɔ sɛbɛn agence Nurul Huda la joona i ka nin émission in fɛnɛ i ka suit fɛnɛ a bɛna belebele de fara i kan i ka hiji baara la yanni hiji ta wagati cɛ ni mɔgɔ min ye nin émission in suit a bɛna fɔ i yɛrɛ hijira ka ban ka sɔrɔ i ma se magan o kuma n'i y'a daminɛ bali daminɛ ni Ala sɔnna ta'ala sɔnna ma an b'a ɲini Ala sɔnna ta'ala fɛ ya rabbi ala ka hiji ala k'a nɔgɔya ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ye ala k'a nɔgɔya ani silamɛden bɛɛ lajɛlen ye ala k'an bɛɛ sababa ma o kuma an ka kumakan filanan o bɛna boli min kan o de ye wasiyatul imam o de ye alimami yɛrɛ ka ladilikan ye an bɛ ladilikan min fɔ ayiwa silamɛw ye o de ye denmisɛnninw o k'u hakili to hiji la denmisɛnninw kuma hiji faamu an ye hiji kɛ ayiwa maakɔrɔbaw ka ko de ye maa minnu kɔrɔ si janfara fo k'u si jɛ fo k'u dɛsɛ an hakili la ngolu de kan ka taa magan ja ayiwa olu yɛrɛ hiji yɛrɛ ma wajibi olu ka hiji wajibiyara denmisɛnnin biɲɛ kɛnɛw ni ala ye nafolo d'i ma i ka kɛnɛ wagati min na i kan k'i jija o de ye hiji ta wagati yɛrɛ ɲuman ye i b'a ye maakɔrɔba caman bɛ yen nɔ alisilamɛ aw t'a kalama anw minnu ye gidiw ye anw minnu ye alimamuw ye anw de b'u kumakan mɛn anw de b'u ka lahalaya dɔn mɔgɔ caman de b'a ka maakɔrɔba bila ka taa magan
o b'a sɔrɔ a si janfara kosɛbɛ n'a taara wallahi a bɛ kuma jugu de fɔ a dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ mɔgɔ min y'u bila ka taa Makan yɛrɛ u b'u danga b'a fɔ ja karisa kɔrɔtɔlen don ne saya de kosɔn o de la a ye ne bila ka na nin gɛlɛya in na a yɛrɛ ɲɛ b'a la ayiwa alabato ɲuman filɛ nin ye a kɛcogo ɲuman filɛ nin ye mais a se t'ale ye a fanga t'ale la a silamɛw o tuma n'o mɔgɔ nation b'i bolo badalu fana bɛ se ka kɛ badalu bɛ kɛ anw yɛrɛ bɛ badalu kɛ i bɛ mɔgɔ ɲini min bɛ se ka hiji kɛ a place la a bɛ n'a fɔ a yɛrɛ de ye hiji kɛ ani maa min fana bɛ yen n'i ka maa fana fatulen don i fa fatulen don walima i ba fatulen don walima i balima dɔ fatulen don i b'a fɛ ka hiji k'a ye i y'a faamu a f'o ma ko badalu i bɛ mɔgɔ ɲini min bɛ se ka hiji kɛ a nɔ la ɔ fana ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min delila ka hiji o tuma agence Nurul Huda a bɛ nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ nin ye ladilikan ye k'a lase alisilamɛw ma denmisɛnninw a k'aw cɛsiri alhamdulilayi san damadɔ in na nin faamuyaba de bɛ ka na ayiwa denmisɛnninw na sisan i b'a ye hijiden yɛrɛ a denmisɛnnin yɛrɛ o bɛ ɲini ka caya ka tɛmɛ a maakɔrɔba kan hali bi a m'a ɲini ala fɛ ala ka faamuya di ayiwa denmisɛnnin ninnu fana ma a ma fɔ i t'i ka maakɔrɔba fana i b'a bila ka taa n'i ye giri ɲɛnama sɔrɔ a la n'i ye mɔgɔ sɔrɔ ɲɛnama sɔrɔ k'a kalifa o tigi la min bɛ se k'i hakili to a la i ka maakɔrɔba a fana bɛ se ka taa hiji la mais n'i y'a bila ten tɔ dɔrɔn hijidenw fɛ e m'a kalifa mɔgɔ la a dun kɔrɔlen don ani hijiden tɔw bɛɛ ye kelen ye e m'a kalifa mɔgɔ la donc a bɛ kɛ sababu ye a bɛ sɛgɛn dɛ a laban yɛrɛ n'a kɔnɔ ganna a bɛ kuma jugu yɛrɛ fɔ ala ka an kisi o ma o tuma i ka maa fɛnɛ n'a kɔrɔla ka se degré ma i bɛ se ka badalu k'a ye n'i ka maa fɛnɛ bɛ yen n'a fatura fɛnɛ i bɛ se ayiwa agence Nurul Huda ma an bɛ labɛn sabati a kan ka kɛ cogoya min na an bɛ kuma o kan o fɛnɛ ka fisa kuma dɔ la i ka maakɔrɔba bila ka taa Makan a bɛ kɛ sɛgɛnba de y'a ma silamɛ ala k'an bɛɛ sababa ma o tuma o tɛmɛnen kɔfɛ ayiwa an ka walanda sigilen don ayiwa sigiyɔrɔ sabanan min kan o ye tarikhu ye mɔgɔw k'a faamuya k'a fɔ hiji baara bɛ yen nɔ kabini an fa Adama ka wagati an fa Adama yɛrɛ a yɛrɛ ye hiji caman kɛ san o san an fa Adama tun bɛ bɔ a sen na a bɔlen alijinɛ kɔnɔ an fa Adama jiginna Indi jamana de kan mais san o san an fa Adama tun bɛ tagama ka bɔ Indi ka na Maka ka na ka hiji kɛ an fa Adama denw fɛnɛ kɔfɛ a fɛnɛ kɔfɛ a denw caman fɛnɛ n'o ye Sisa ye olu fɛnɛ ye hiji kɛ fo ka na se ayiwa Nabila Idrisa ma fo ka na se Nabila Nuhu ma fo kana se Nabila Ibrahima ninnu bɛɛ lajɛlen ka wagati hiji de tun bɛ yen o de la Nabila Ibrahima Makan yɛrɛ ka kɛ dugu ye Makan ka kɛ dugu lafiyalen ye k'a kɛ dugu nɛɛmalen o sɔrɔla Nabila Ibrahima ka dugawu de fɛ ale de ko Alahu subahanahu wa taala ma ko rabbi ij'al haza baladan aminan warzuq ahlahu min as-samarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir Alahu subahanahu wa taala ko man kafara fa ummatuhu qalilan summa tarruhu ila azabin alim a ko Alahu subahanahu wa taala ma ko ala i bolo ɲɛsi o don Makan ye kulu de hali ji tɛ yen yiri tɛ yen nɔ a ko ala m'a fɛ i ka nin yɔrɔ in kɛ dugu ye n'i y'a kɛ dugu fana i k'a kɛ dugu hakili sigilen ye i k'a kɛ dugu nɛɛmalen ye ala i ka dugulamɔgɔ ninnu fana i ka balo nɔgɔya o ma ala ne kan bɛ mɔgɔ de ma ni mɔgɔ min kɛra silamɛ ni mɔgɔ min dara e ala la ala Nabila Ibrahima a ko n y'i ka dugawu jaabi a ko nka ni Alahu subahanahu wa taala fana hali ni mɔgɔ min kafiriyara n'i sigiyɔrɔ bɛnna Makan fana ma n bɛ hɛrɛ k'i ye n bɛ balo nɔgɔya i ma mais n'i sara don min na i ni Alahu subahanahu wa taala ka lazaba o de bɛ ɲɔgɔn ye o tuma Nabila Ibrahima a ye nin dugawu in de kɛ o de y'a to Makan yɛrɛ alhamdulillah an bɛ don min na i ko bi dugu si tɛ diɲɛ kɔnɔ bi ayiwa hɛrɛ bɛ dugu min na ka tɛmɛ ayiwa Makan ani Madinɛ kan an b'a ɲini ala fɛ hali bi ala ka a nɛɛmaw ala k'u jidi ala ka nɛɛma ninnu ala k'u jidi a silamɛw n'o tɛmɛna ka bɔ yen alhamdulillah an bɛ Alahu subahanahu wa taala fo ka ala barikada n'i y'a mɛn agence fɛnɛ ani mɔgɔ dɔw de fɛnɛ bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ an ka agence yɛrɛ a siège yɛrɛ sigilen don quartier Mali la an ka ɲɛmɔgɔba yɛrɛ o de ye Aja Salimata n'o ye madame Gite ye Aja Salimata Jara alhamdulillah minnu b'a fɛ ka taa Makan an b'a ɲini u fɛ u ka fɛrɛ kɛ joona ka t'u tɔgɔ sɛbɛn mɔgɔ caman de bɛ k'a tɔgɔ sɛbɛn parce que agence ko fɛnɛ kota ko de b'a la hakɛ de fɛnɛ b'a jama la donc n'i b'a fɛ ka taa agence Nurul Huda fɛ i b'i teliya ka taa joona mɔgɔ sɔrɔ yanni mɔgɔw ka dafa pour que i bɛ se ka nafa sɔrɔ Nurul Huda a ka agence la cogoya min na o tuma an b'a ɲini mɔgɔw fɛ u ka t'u tɔgɔ sɛbɛn quartier Mali la insha Allahu an ba ani an balimamuso ayiwa an b'a ka numéro yɛrɛ fɛnɛ an b'o fɔ n'o ye 76 49 ayiwa 13 99 76 49 99 13 o y'a ka numéro ye a b'a hakili to la ala ka an bɛɛ sababa ma an ka alimami fɛnɛ n'o ye Abubakar Kale ye a b'a hakili to o fɛnɛ ani Muhamadu Awfu Sila ninnu bɛɛ lajɛlen an baarakɛ ɲɔgɔn ye a n'an denkɛ yɛrɛ n'o ye ayiwa Sheikh Umar Gite n'o ye Baru ye a n'an ka malimatu fɛnɛ Tomukɔrɔbugu ayiwa ale fɛnɛ bɛ yen n'o ye Madame Sila Adam Tarawele a b'a hakili to ale fɛnɛ la Idris Konate Côte d'Ivoire
aba klito ala ni mo be ko do ba fene gata ani france kaw fene ambal mamso fene be no ye aja ya fo fana alhamdulillah chesri bade be ya ire la ma fo ka barkada ayra kira sababu ye mo gawere min nan to ko sebe abe mo tan ko bobi france kaw fene la ko mo be france ni ba fakata agence nurul huda fe ki jija iga ambal mamso ika yoroni no ye aja ya fo fana ye sha allah ni allah sonama nimsa ta kono ambal ma ke fene ama fo no ye sufi muhammad bangoni plateau la anga sheikhu yere ayo ana an karamogo no sheikhu lasana kane alhamdulillah seku ni mamin fane ba fe kata agence nurul huda fe ni sira anga sheikhu yere fane ma ni allah subhanahu wa ta'ala sonama amin nyoy ani sheikhu bashaga dibo amu bela jelen foku barkada ayo amukaddam bakaramogo silla ale fane sigiro beneno ko fana norma radio jega fo o fane kere fane mo ba fe kata agence nurul huda fe ni nale fane nyoy ni allah subhanahu wa ta'ala sonama ani ambal ma ke fane no ustaz muhammad jalwe ale fana sigiro benendo tum ko robugo mani mo min sera ale fana ma alhamdulillah inni amen nyoy muhammad do ga assalamu bela jelen alhamdulillah komi ambura mawludula ala amed do ke ya rabbi ala ka hera kan bela jelen ala ka sawre mawludu ala ko iran islam bela me ala fo ka ala barkada ina mawludu akechu nyana wajiru nyana alhamdulillah amani ne ala fe do munu kera ni saraka munu bora ala ka bela jelen mine ali bi ala kira kanu sallallahu alaihi wasallam ala ka do ambela jelen dusukuna do min fe kera jamana ye mawludu ina amani ne ala fe ala ka do mine o kuma o de mo woso jamana bi se ka basigi sɔrɔ cogoya min na bɛn bi se ka don an ka jamana kɔnɔ asilamɛw minnu bɛ ka an ka jamanadenw fɛnɛ faga ni silamɛya tɔgɔ ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka hakili ɲuman fɛnɛ d'u ma an ka jamana finitigiw fɛnɛ n'o y'an ka sɔrɔsiw ye a fan bɛɛ lajɛlen ka se gendarmew ma ka se polisiw ma mɔgɔ o mɔgɔ ka se gardiw ma an b'u bɛɛ lajɛlen fo ala ka an n'u dɛmɛ ala ka an n'u wasa an b'a fɔ ye alhamdulillah an ka jamana finitigiw k'u jija ni ala sɔnna ma karamɔgɔw ni alimamu an bɛɛ lajɛlen b'u kɔ an bɛ dugawu k'u ye su ni tile ala ka sankɔrɔta d'u ma labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين الله جمع وريرانا لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك